Ite Mamadou fenete fedinya na Mamadou ala kira bangena Abdoulaye de kira bangena Amba Aminata de kira bangena Muhammadu ala kira bangena Minumbi kira fe atanu fle Makankalu de kira bangena ala kira bangena الحمد لله كائلا وذكرهم بأيام الله ثم الصلاة والسلام على الحبيب البشير المصطفى وعلى آله طيبين وصحابته الأكيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كعلا تنو على منكو كوك عدم دون حكلي جيجي عليك الدون باولا ككشيني نما نيني كوك محمد رسول الله كان علي منشرا dafen bela jilen ka hine koso bi wajulu kene kono ambi awla doniya ka fo ambe baden ko marala juradugu tuna an karamogo a Sheikh Alhaj Mohamed Konate ani delegation bawulila ki kunda a fasoka mahuludu hukumu konnala delegation min kumbera kabini dugu dondala ka sensen ka seni aye sibirido no bena novembre kalo kle kononton wajuli bakene sigira tuna ani anofe dugu bela jilen fe kene min shereyara ni alislame jamakulu ye kabo jien fantan nani bela jilen fe nabagaw karamogo dugutigiw almami olu bora kuka shereya kuma min fo ani bonyama kuma munumbu ufe kase ni kene sigibaw yerema anga jeka anyamada ufe Asamaw ametanya Allah taala ko shetana toroma shetana mi danga fe taganyi ne ko fe alama taganyi ne ko shetana toroma ame Allah taala tanu Allah tanu ko fe mesali Allah kira Muhammadu ka an selen ko fe Muhammadu ka amen namba bela jelen fo mogo bora yoro kana me befo dugu togola dugu tigi togola awa kala mogo kayere togola men naba fon fen nala hakla do de usia hakla jmewi o ye kanui sabu ala kira ra kisinna bayi ala ko ka fo ni ala kira kun de ko dienti da men wela kira kanui nun da ala kira ala ka damfe opma o kanu fana koson jama fon fe me benana Konate fana kanu koson ani dugu kanu koson o kanu munu falem te nyonka ko bege kanu bakele amani ala fe na ba fon fe nana nuna ne hami minyula jorona ko minyula ka benya ala ka benya ya rabbi ama jamana ala ka fitne noya jamana ala ka here dama ala kira bonya koson qur'ana baraka koson salli ala muhammad amma sai tiga ala fo ka barka da masa min sona ka bira auna ka soro amma fo di alama amma ala info anti ayranya barka men nyoro minanye aya anen do jora ka nin kurusi ke nyoko fe salon oluteya krangrema no mi Dawda Konate ala ka hene ala ani salama sobe daw aya joro ke ala ka dine demenela mogoti jala ke ise ko fe on ma jine ala fe na soro toro min kon me no ko be ala ni dorate amba jine setike ala fe ala ko obi anye o donc la halibe ala ka hene ani ala ka ya fama ani salama sobe o amole ko fe don amina dugudi ka tiga la se salama be ma te farla musoka dem se farla mogoroba ka dugudi adale me sokono alhamdulillah ami so jale me bi ko sebe masa min sona ka nyina alela ale ma foi di alama ale be wala info ka bargada ala ye fen jama ga ale dugudi kilela dugudi jama de na tuna ya no ala mo lati ga onye ola ale rabi ala fo ka da oleka ona ro kama gna fo fe me no adem se farla mogro baka fo fe se ta ka bo yoro la kana se tuna ya no ama yin se tige ala fe mo kelen kana bo kenen ga ya no ne ala mi ka do ogla te kelen kana bo du kenen ga ya no ne ala mi ka do ogla amon mo yin ala fe ala ko ke
donc o la a ka foli bɛ bɛɛ ɲɛ n'a yɔrɔ kama an kɔni bɛ silamɛ bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnma k'a ɲini ala fɛ tɔɔrɔ min bɛ mali in kɔnɔ bi n'o ye gɛlɛya ye anw kɔni lafiyalen don parce que anw bɛ wuli anw bɛ da ni hɛrɛ ye ka wuli ni hɛrɛ ye mugukun kan tɛ anw wuli kisɛ bɛ ala ka an maɲɔgɔnw wuli ka bɔ kɔrɔ fɛ donc o la an kɔni b'a ɲini ala fɛ hali bi ala ka tasuma ala ka jisuma kɛ tasuma in na ala ka jisuma kɛ tasuma in na mɔgɔw fana ko k'a fɔ ko Konate k'a ka dugawu bɛ jaabi ni Konate ka dugawu ma jaabi o kɔrɔ ye ko ala ma ta kɛta kɛ a ye juru don ala o n'i ye juru don ala la ni ala ma sara o kɔrɔ ye ko ala de y'i janfa ala dun tɛ maa janfa donc o la Konate a ka dugawu jaabi ye jagoya de ye ne y'o de f'a ɲɛna ne wolo kuma man ɲa nka ne ye fɛn dɔ ye Konate la n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw tun y'o ye a la wallahi Konate ko sara ma ka bon an bolo ka tɛmɛ nin kan ne ma kanu a wari kama ne ma kanu ko se b'a ɲɛ ne y'a kanu ala n'a ka kira kama a n'a tugu bɛ cɛ min na n y'a kanu o de kama bari n'aw ka jɛ kɔnɔna na fo ka taa Bamakɔ ka na bila Tuna yan nɔ a ma fɛn fɔ ɲɛna ko min ma wale donc o la o tuma ne ye Konate kanu o de kama donc o la o tuma an kɔni bɛ Konate k'a ka cɛsiri a kana kɔfɛ dɛ a ka taa ɲɛfɛ donc o la an kɔni bɛ min kɔni fɔ silamɛw ɲɛna a y'aw cɛsiri diɲɛ ɲini kana Mali lahara ɲini la yan ɲɛ kɔni ye waatinin kunkurunin kɛ yɔrɔ de ye n'o tɛ yan tɛ dumi dɛ maa o maa n'a mɛ ni hami o hami kɛnɛ in kan yan nɔ a dogolen n'a bangelen ala de b'a bɛɛ dɔn ka tɛmɛ an kan ala k'a bɛɛ tila ala k'a ka kira bonya kama kɔrɔ yɛrɛ bonya kama hakɛto b'a la salila Muhamadi an bɛ foli di silamɛ cɛman a n'a musoman bɛɛ lajɛlen ma dunan karamɔgɔ dunan ani karamɔgɔ dugulen ani dunan minnu bɔra yɔrɔ janw na ani yɔrɔ surunw na komi u tɛmɛna ni kuma min ye dɔw bɔra Faransi dɔw bɔra Ameriki dɔw bɔra fɛn na an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma an karamɔgɔ ani an balimakɛ ani ne yɛrɛ burankɛ tɔgɔ la n'o ye Ase Konate an b'a ɲini Alahu Taala fɛ jama min nana ala ka bɛɛ lajɛlen nakun ye ala ka bɛɛ lajɛlen haminakun ye min tɛ fɛn fɛn ye a nɔgɔma fara gɛlɛma kan a nɔgɔba ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ka d'a kan kira bangeniba in kama kira min n'a ɲɔgɔnna ma da kiraw la a ɲɔgɔnna ma da mɛlɛkɛw la a ɲɔgɔnna ma da danfɛn si la o bangeni kama ala ka bɛɛ lajɛlen ka haminakun nɔgɔya an balimakɛ min fana ni ala fana ye dugawu jaabi d'a ma a mana dugawu kɛ min ala k'a bɛɛ lajɛlen jaabi o tuma ne bɛ foli di silamɛ jama ma yan ala ka su hɛrɛ d'an ma ala k'an ka fo hɛrɛ la ala k'an fara hɛrɛ la ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ye ala ka bɛɛ nakun ye an kɔni hɔrɔma kosɔn sallallahu rasul alhamdulillah Konate taala an fɛ Buwake ayiwa an tɔgɔ la k'a bɛna balimaw filɛ alhamdulillah a taara a y'an ye Buwakekaw y'a kunbɛ kosɛbɛ a fana a ye ko caman kɛ Konate sera Buwake karamɔgɔba minnu bɛ yen Konate y'a bɛɛ fo bɛɛ fana taara fo alhamdulillah a seko ye min ye a fana y'o kɛ a fana selila misiri fɛn o fɛn na u ye dugawu ɲini a fɛ o dugawu ninnu fana ayiwa caman jaabira an ɲɛna Konate ka dugawu kɛ Banikɔ ka minnu sigilen bɛ Côte d'Ivoire an bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na a fana ka taa Maouloud sigi an fɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn bonya sigi cogo min na o la kuma min bɛ ne fɛ ka di Konate ma ka di silamɛ jama ma o de bɛ nin ye hakɛto b'a la salila Muhamadu silamɛ jama aw ni su a balimakɛ Ali Jara de jɔlen bɛ aw kɔrɔ n'a fɔra ko Mali ka lasigiden min bɛ Côte d'Ivoire o représentant de ye ne ye k'a fɔ tunakaw ɲɛna k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna fɛn min bɛ aw bolo n'o ye Bayisu den ye belebele min bɛ aw bolo donc ne b'a ɲini a fɛ ka sigi ka ɲini a fɛ jama min nalen filɛ yan a kana to jama in ka taa sini n'o y'a sɔrɔ si mago ma dilan m'o ɲini a fɛ m'o de ɲini a fɛ ambassadeur ka cikan gɛlɛngɛlɛn bɛ n da ko ni nana n k'a fɔ a ye o ye jumɛn ye o ye Maliko in de halisa ko ka dugawu kɛ Mali ye ni Mali ɲɛsumana Côte d'Ivoire bɛ ɲɛsuma ni Mali ma ɲɛsuma Côte d'Ivoire an maliyɛn minnu bɛ Côte d'Ivoire an tɛ ɲɛsuma donc ne bɛ bɔ kuma na yan a kuli ka wuli assalamu alaikum wa rahmatullahi Konate min ye ten a fɛ an m'a lɔ mɔgɔ min don
ne yɛrɛ tun tɛ Konate ye ni lɔ mais Ala sɔnna Konate ka yiribolo taara jan yɛrɛ kɛ ne ka lu kunna Burkina. Allahu akbar. An bɛ dugawu kɛ ka fara Konate ni Aidara Seri Usman Aidara ka dugawu kan jamana ni jamana fila ni a ma ɲi dɛ o bɛ ka an ka faamaw faga ka taga ni olu fagara ka ban anw yɛrɛ tɛna ɲɔgɔn to yen donc an bɛ dugawu kɛ ale bi an bɛ kɛnɛ min kan nin a dɔgɔ jaabi Ala m'a kɛra an ye ale bi ɲa taga Ala k'o d'a ma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. N bɛ Ala barikada ka soli kɛ ciba ɲuman in kan kisi ni nɛɛma b'a ye n b'an bangebagaw barikada ka Elhaji Konate barikada Faransi kaw bɛɛ lajɛlen ka foli don k'a lase Touna ma. kɔfɛ an karamɔgɔ a Sheikh Alhaji Mohamed Konate ale yɛrɛ bɔra ka laseliba kɛ an ye nin kɛnɛ in kɔnɔ mawuludi yɛrɛ nafa ani bonyama ko minnu bɛ mawuludi yɛrɛ la a bɛ nafa min se diinɛ ma ani société ma an ka jɛ ka olu seereya ɲɔgɔn fɛ. Ayiwa o la sa an badenw an sinsinnen kɔfɛ ni Allahu Taala tɔgɔ barikama ye an an solilen kɔ alakira ka sallallahu alayhi wa sallam hakili la an bɛ le 19 mois 2019 la an bɛ ɲɔgɔn bolo su in na Jurajugu Touna sababu min ye an se yan ne hakili la sababu dogolen tɛ o de ye ka Ala yɛrɛ ladege a ka kɛwale dɔw la o belebele dɔ ye mawuludu ye kira ka bangeni o de y'an sera wa n'i ye kɛnɛ sigi Ala kira tɔgɔ la i tɛ kira jugu y'o kɛnɛ ka fiyewu i b'a ɲinw de a bɛ fɔ nin jamakulu ma ko hinɛ jamakulu n'i yɛrɛ t'o dɔn a bɛ fɔ ko alakira mandon mɔgɔw bɔ yɔrɔ janya ti o ti kabako ye i ye fɛn min kanu o t'i tɔɔrɔ dɛ ka bɔ Faransi ka na yan ka bɔ Amérique ka na yan Burkina Côte d'Ivoire Sénégal La Guinée ni si ti kabako ye kanu de ye fɛn bɛɛ ye cɛni bɛ min kɛ denni ka da la o man jugu nin ye yan an karamɔgɔw t'i tɔɔrɔ koyi kira kanu mun y'an se yan an bɛ Ala kira bila ni Ala cɛ Ala i ka kira in filɛ ni jamakulu in de sigira i ka kira kosɔn Ala a jira anw yɛrɛ la ko n'an bɛ Muhamadu fɛ siɲɛ kelen k'e b'a fɛ siɲɛ 1000 Ala k'o jira an na n'an ka hamiw dilanni Musa sɔgɔsɔgɔ la bɔnɛ tɛ o ni sɔgɔsɔgɔra n'i ma kari kun i b'a tu kira kanu bi ten o la an bɛ foli di an faw ma minnu sɔnna ka u yɛrɛ dɔgɔya ka na nin kɛnɛ in kan bana dɔ ye Makankaw sɔrɔ Ala ye Touna ka kisi o ma foyi ma kira bɔ Maka ka taa Madinɛ fɔ i ba furula ɲɛna an don dɔ ya kunu Touna cɛkɔrɔbaw ni a musokɔrɔbaw
kabini seli fana u jɔra tile la k'an kɔnɔ u ye kunun bɛɛ de kɛ k'an kɔnɔ i ba furula ɲana ala ye Touna ka kisi o ma an bɛ foli di u ma ka dugutigi fo ka alimami fo n'an bɔra yen ala ta kɔfɛ an kalifa an bɛ minnu na an ka jamana finitigiw kabini Kuluba fo duguma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma masigi faama minnu bɛ yen Joyila ani faama minnu bɔra Bamakɔ ka an kɔlɔsi ka na an b'a ɲini ala fɛ o mako bɛ jɔ yɔrɔ min na ɲɛli sira kan ala k'a sabatiya n'o ye n'an bɔra yen an bɛ dɛmɛ kɛbagaw fo an bɛ bɛɛ fo ɲare ka question min bɛ yen ko yali ko projet dɔ bi an dɛmɛna Bongo la wa pro yɛrɛ je kɔrɔ ye de ne ti maa si dɔ dugukolo kan n jigi da mɛ min ka pɔ dilanli la a tɛ cɛ la a tɛ muso la ala ye Touna kisi kunna dali ma Touna tɛ kunna da ni duguden min b'o dɔn ka sɛbɛn k'a dɔn n'i t'o dɔn i b'an datɔ ye ni min ye an dɛmɛ i y'o k'i yɛrɛ ye mɛ i nana an ka mobili to boli kɔni na k'i pan ka don a kɔnɔ i mana a jɔlen pisi y'a ye Konate wolo yɔrɔ de ye n dan bɛ n faw de la n dan bɛ n baw la n dara n balimaw la o de bɛ n bila kalifa an ka denmisɛnnin minnu bɛ Espagne u ye 1,000,000 ani 60,000 ani 40,000 u taara di yan ko n ka n yɛrɛ dɛmɛ n'a ye Bongo la n y'u filɛ k'u filɛ n dabali banna mais anw faso de don jamana ɲɛmɔgɔw bɛ tila jamana na k'u bɛna se Touna yan wa cogo jumɛn goudron kari-karila fan bɛɛ fɛ ɲare o y'a bara cilen ye e y'a faamu wa jɛkulu tɛ yen wa jɛkulu tɛna kɛ yen ka kari k'a nafolo bɔ wa dugudenw fana kari la olu de b'a baara jala k'a kɛ ni projet ye baara kɛ n ko projet tɔgɔ bɛ sɛbɛn o kan n'o ye misiriw jɔ u b'u ka pilaki k'o la pɔmɛkɔlɔ min filɛ anw ka dugu donda la sugu kɔnɔ makankaw de y'a sɛnɛ a pɔmɛkɔlɔ sɛnɛ makan tɔgɔ sɛbɛnlen don a kan pɔnfɔlɔ Touna Ziraba de b'a kan wa pɔn filanan nin n bɛna Ziraba kɛ o fana kan o tɔgɔ dan bɛ Usman ni Cherifla Madani Hayidara la i bɛna Hayidara foto sɔrɔ a kan e y'a faamu wa nka ni mobili bɛna yɛlɛ a kan mobili yɛlɛ ka Hayidara n'a sera yɔrɔ dɔ la basiki bɛ yen e y'a faamu wa ni projet ta don o tɛ kɛ dɛ projet mago b'a tɔgɔ la a y'a fɔ ko Konate n'a faw ko Touna Ziraba de bɛ dessin a kan n t'a kurukuru n'i bɔra yan dugutigi bɔra k'a fɔ ne ka juru bɛ ala la ala b'o dɔn Konate ka juru b'a la bɛnkɛ bɛɛ yan ni minnu bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ yan
anw de bɛ gasoil kan kunna mobili 3 mobili 4 ŋuɲɛ kɔnɔ o bɛ kɛ ala nɔfɛ jɛkulu sigilen tɛ k'o bɛ mugan d'an ma mais n'o bɛ kɛ ala nɔfɛ anw k'a fɔ ala ma nin kɛ tan ala ka baw ma ala y'i tulo b'a la a ti ban ni saya y'an sɔrɔ don min na ni mun ye mugan don a da fɛ n'i sara maa o maa sen bɛ jɔ a kan a fɔ ko pɔ min filɛ ko karisa ka mɔgɔ taara la i dan b'i kaburu la yen mɔgɔ o mɔgɔ bɛ taama kan i b'o baraji sɔrɔ yen ko y'o dama de ye ala sɔrɔlen kɔ aw kana siga n'i bɔra yan fa ko lamuya siri bɛ ta i siri parce que i bɛna ɲininka ko dalu jumɛn de y'a jɔ sigasigaw bɛ yan muso dɔ garijɛgɛlen kɔfɛ kɔnɔ na kalo 7 a ye eko kɛ o ko a ma ko a den ye muso ye a taara jɔ ko ni Konate ka Hayidara kanu ye cɛ ye den ye ala k'a kɛ cɛ kalo 7 kɔfɛ den yɛlɛmara a kɛra cɛ a taara dɔgɔtɔrɔkɛ fɛ yen min ye eko kɛ eko in papier bɛ Hayidara bolo dɔgɔtɔrɔkɛ ko a ma ko kɔɲɔmuso bɛ yan a ko kɔɲɔkɛ tɛ dɛ kɔɲɔmuso tɛ dɛ ko a kɛra cɛ ko dalu jumɛn a ko Konate bon mɔgɔw ye ne Konate ka Hayidara kanu jira ala la o kow kɛra ne yɛrɛ fana ye Hayidara don ni ala cɛ ala n'a y'a sɔrɔ Hayidara bɛ e nɔfɛ ni ala jati de don n b'a fɛ n bolo mana da min na o ka ɲɛ ni gundo bi pɔngo la o don mɔgɔw kana kabakoya nin bannen kɔ an bɛna dɔ wɛrɛ kɛ a si baara don mɔgɔ dama minnu bɛ yan o de la ko kumakɛlaw ka kuma surunya u kun kan ka dɔ fara kuma kan siyɔrɔ ti nin bɛɛ bolo siyɔrɔ ti nin bɛɛ bolo nka ni ala sɔnna a kun don yɔrɔw bɛna sɔrɔ ala bɛ jɔnw ci an ma anw ti maa ye k'an bɛ maa dɛli ala t'o latigɛ anw ma nka ala bɛ jɔnw kɔnɔ ci an ma an seko t'o la min jɔra ni sɛsi ye san o san ye ne m'a wele n ma dɛmɛ ɲini a fɛ mais fo k'a kɛ de parce que ala mako b'a la nin yɔrɔ minnu filɛ ɲɛgɛnw kan ka segin yɔrɔ ninnu na mɔgɔw ka ɲɛgɛnnatigɛw kosɔn mais a ye kɛnɛ lajɛ n'a bɛ sigi ala kama nin bɛɛ b'a yɛrɛ ban don don ka bɔ Togo sira la ka se yan n bɛ dugumɔgɔw fo olu ni gɛrɛbuw de farala ɲɔgɔn kan ka sira bali bolo la an nana na cogo min na sira jɛlen la aw y'a ye nin kɛnɛ in fana binba de bɛ yan mais o farala ɲɔgɔn kan ka nin kɛnɛ in siɲɛ ala kama n'o bɛ kɛ ala kama n'i bɔra yan parce que ne ye ala sɔrɔ cogo telimani fɔ kɔlɔsi ko tɛ wallahi hali ala ma taa dɔw ko moriya hali nɛgɛ wala tɛ ne bolo n galila ala la ala mun y'an sigi kira nɔ na hali nɛgɛ wala tɛ ne bolo bilahi ni moriya ko don ni kɔlɔsi ma bɔ ni ma bɔ mais ala sɔrɔ telima bɛ yen kɔlɔsitigi birilen to a ka kɔlɔsi kan i ka taa ala kunbɛn wosennaw bɛ yen minnu tɛ totogo kalama u bɛ ngɛlɛnni wo u bɛ woseli daminɛ ka to ka kalama don a la k'a suruki k'a seli ka taa u bɛ ngɛlɛnni sɔrɔ yɔrɔ o y'a sɔrɔ u ye caman kɛ dɛ nka min bɛ wo dɔn o bɛ daba kɛ ka wo kongo ka taa ka sɔrɔ ka taa ngɛlɛnni kun sɔgɔ soli ɲɛ damadɔ dɔrɔn k'a minɛ ka bɔ ka wo tɔ to kɔfɛ o y'a international dɔ ye ka ala ko kɛ ten sin ka baga fanda dɔ ma i k'a jigi tugu an bɔra numuso la cɛkɔrɔba min kumana ye a ko waati dɔ kɛra nisɔngɔ sarako gɛlɛya fɛ k'ale yɛrɛ kun ye bugangɛnna ye saga tɛ
k'ale tun ye bagɛnna de Gwani o y'a tɔgɔ ye tɔgɔ wɛrɛ t'a la n'o tɛ wala Gwa k'ale tun ye bugangɛnna de ko ko olu ka wɔrɛ cira nisɔngɔ kosɔn ko ko n'a fɔra ko duguden dɔ b'o nisɔngɔ bɛɛ sara ko bɛ mun ɲini Ala fɛ ko n'a ti dilan o ye dalilu ye Ala bi sɔrɔ o de la teliya de la a ye ɲuman kɛ n yɛrɛ o y'a bara cile projet tɛ yen an jigi tɛ projet kan ni projet fɛn o fɛn yera ye o ye alijinɛ ɲini projet ko ye parce que dugudenw de b'a baara jala kɛ n b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye Haidara y'o de fɔ ne ye wa n b'o de kan Konate n'i bɛ min kɛ a kɛ Ala kama a ko i kana mɔgɔ hasidiya ne ye nin kumakan fila in minɛ wa n bɛ diɲɛ cogoba n'o fila de maa si tuguya tɛ ne kɔnɔ n y'o ɲini Ala fɛ lahara n'i ye ne jɔlen ye tribunal la dɔ de ye n wele n'o tɛ ne ti maa wele ne yafara diɲɛ bɛɛ ma n bɛ segin a kan Maouloud kɛnɛ kan Ala i kan ka mɔgɔ o mɔgɔ jɔ lahara Konate kama ne yafara o ma e yɛrɛ ka yafa o ma ayi anw ti mɛn lahara wa ayi an bɛ taa k'u jɔ de dossier taalen maa tɛ o Ala ka limaniya d'an ma an bɛ taga ɲini Alahu Taala fɛ ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma Ibilisa ko don ya Rabbi Ala ka don an na cɛ n'an bɔra yen an bɛ sinsin ni Alahu Taala tɔgɔ barikama ye Ala min y'a daminɛ n'o Ala de b'a laban wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam n'an bɔra yen an bɛ kisi ni nɛɛmɛ ɲini Alahu Taala fɛ Ala ka jidi cidenw ɲɛma Mamadou ko ya Rabbi Ala ka na fana barika na a ko an ka bi walanda ko a bi boli ka nisɔndiya kɛ Alakira Muhamadu bangeli la k'a bi boli o kan Sherif Usman Madana Haidara an b'a fo an b'a fo leader tɔgɔ la k'a fo OCC tɔgɔ la Mali silamɛ bɛɛ Ala y'a ɲɛmɔgɔya ta ka di a ma Ala k'a ɲɛ a bolo san o san Ala ye kodɔn ni faamuya min d'a ma a n'a sɔnni ka jan an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka thème di a bɛ thème di Mali silamɛ bɛɛ ma an kan ka wajuli kɛ min kɔnɔ ni o de ye jamana kisili ani jamanadenw ka basigi a silamɛw kɛlɛ man ɲi an ka sɔrɔsi dɔ bɛ yan a tun bɛ kɔrɔ fɔ cɛkɔrɔba dɔ ye saga dɔ d'a ma kɔrɔ fɛ saga in b'a bolo Bamakɔ ye wallahi jaa saga bɛ kɛlɛ dɔ n'i bi don saga in kan ni porte mankan bɔra saga bɛ juru tufa de parce que a delila marifa kan de la saga a bɛ Bamakɔ saga ja bɛ wuli yɔrɔ min na kuma tɛ mɔgɔw ma nka malidenw a y'a hakili sigi a y'aw hakili sigi k'aw to Ala nɔfɛ foyi tɛ jamana in sɔrɔ kira y'o de fɔ da'u amuradakum bisadaqa waqbalu bala'akum bidu'a a y'a ka banajugu furakɛ ni saraka ye tɔɔrɔ ni balawu min kun bɛ aw kan
aya talo ka boy ni dugo ambi dugo de ka min fora jamana fama ko la seli munu ye Mali kɔnɔ n'u ka kuma bi minɛ tiɲɛ don u ma ko ti dɔnnibaga ka kuma na dɔnnibaga minnu fana bɛ taa saraka deli olu bɛ yen anw t'o la n'o tɛ diɲɛ bɛɛ nin kɛnɛ min sigilen filɛ Maouloud tɔgɔ la ni Mali tɛ a ti diɲɛ dugukolo si la n'i y'a ye dugukolo o dugukolo la n'o karamɔgɔ kalannen de Mali la o ta karamɔgɔ kalanna yan a kɛnɛ bɛ sigi yɔrɔ o yɔrɔ Mali kalanden dɔ de ka kɛnɛ bɛ mais Sénégal filɛ san o san aw ɲɔgɔnna fɛn o fɛn bɛ Sénégal miliyari saba de bɛ di an bɛɛ ma an ka Maouloud kɛnɛw sigi mais a ye nin kɛnɛba bɛɛ lajɛ k'a fɔ wari tɛ Mali kɔnɔ nkalon don wari bɛ yen mais wari bɛ taa min na Ala ko de tɛ nin kɛnɛ in sigira ni gɛrɛbuw ka poste kɔnɔ wari de faamaw ta tɛ an dun bɛ faama ye donc Mali sigi bɛ dugawu de kan n'o tɛ anw ka jamana ma deli nin na nka nin kɛnɛ ninnu a ye jamana jira Ala la nin kɛnɛ in na teri Mali bɛ se ka basigi hali sisan u ye bagabagali kɛ ko Maouloud kɛnɛ na k'o bɛna taga Bani ka yɔrɔ la Maouloud kɛnɛ na ko Maouloud kɛnɛ bɛ sigi yɔrɔ o yɔrɔ k'o natɔ don an karamɔgɔ ko ti ko bɛɛ la nka ko bɛɛ lankolon tɛ dɛ ko ti ko bɛɛ la nka ko bɛɛ lankolon tɛ Boazan ti ko la dɛ mais mun ye kabako ye fɔlen min bɛ kɛ Mali kɔnɔ Ala bɛ kira ka kɛnɛ de kan ni nkalon don kana ɲɛ da Mamadu ka lahara Mali faama si tɛ yen n'o ti maa faala ninnu jigiyɔrɔ dɔ Bamakɔ faama o faama bɛ yen ko jɔyɔrɔ b'i la wa n'a rebelles banana u bɛna furakɛ Bamakɔ yan jamana bɛ ɲɛ o la cogo di n'i nana sigida mɔgɔ min ɲininka o b'a fɔ ko n'i ye yɔrɔ yira ko ni rebelles kɛnɛyara k'u b'i faga u surusi bɛ Bamakɔ de an bɛ se ka lafiya o kan wa n'o tɛ sanu ti Mali la wari ti Mali la ka tila k'an ni degun ta anw de ye Ala jira kɛnɛ kan mais ni faamaw ma tilen an tɛ lafiya o de la ɲinan ne taara Maka an sigilen tora yɔrɔ dɔw ko ne ma taa tefe Cherifla mɔgɔ an b'aw fo parce que ne bɛ Arafa kulubalikɛnin dɔ balila ka ne ko Konate ko n'an k'i ɲininka ne jɔra ja ne ye kuma min kɛ o de bɛna ne lafiya Mali kɔnɔ yan dɔw y'o kali de ko ne ma taa parce que ne taara le 29 ne nana le 14 o ye tile joli tile 10 damadɔ dɔw bɛ yen kalo kelen ko ne ma taa n'i ye donso mɛtɔ ye kungo kɔnɔ i ma sama faga dɛ ne ni n terikɛ sigi bɛ kira ka kaburu kɔnɔ kɛrɛfɛ ani Mamadou cɛ ci mɛtiri 30 bɔ dɔw balila k'i kɔfilɛ ko Konate don wa n ko Konate don ko kira ko n k'a f'i ye sisan k'i ka dugawu bɛɛ jaabi ne bɛ mun ɲini Magamile e min da ma jaabi e ka sa yɛlɛma ye ne tilara ok ne min bɛ mun na nka Ala min sigi a kan i ka kira ka ci fɔra n ye kira yɛrɛ kɛrɛfɛ yen nka Ala ye mun ɲini a fɔra ko a bɛ jaabi ko a jaabira an kɔrɔtɔla dɛ hali bɛ an ka jamana Ala k'a basigi an y'o de ɲini Ala fɛ o la Musa n'an ye silamɛya ta ka Ala kira jogo ta
basiki bi ko ala ma mawludu kɛ mawludu sɔrɔla ala de la ko ni mawludu tun ka bon ko kuma kun bɛ kɛ mawludu kan ko tere mɔgɔw k'a bonya dɔn ko mɛ ko kɔsa na de ko karamɔgɔw y'a dɔn ko wari bɛ sɔrɔ a la k'o de kosɔn ko u sigira a kan jaa ni wari sɔrɔ ko don an kan ka don a la bitigitigi b'a ka bitigi dayɛlɛ alijinɛ ko don de wari ko tɛ yan o kumana wari bɛ sɔrɔ fɛn min na an k'o to yen Musa ala ye mawludu kɛ a bɛ mɔgɔw ɲininka kira ba bi bange don min hali sɛ ma fɔ a da a don ala ka danfɛn si tɛ yen muso la min bangera parce que n'i bangera a don i ni ala kira bi jɛ don na hali jiri ma feere a don kira ni danfɛn si ma jɛ don in a kelen ko parce que ni danfɛn wɛrɛ bangera a don ko hali bi o bi saga ni ala kira ye mawludu bi ka tɛmɛ o kan ala ka limaniya d'a ma na ولما خلق الله النور سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وضعه على شجر اليقين tumana min ni ala ye ala kira nɔrɔ da ala b'a fɔ ten ko lama aradtu an urafa akhadtu qabdatan min nuri wa qultu lahu kuni muhammadan a ko ni ala y'a kanu a ka dɔ ko n bɛ yen a ko o de la ko n ye nɔrɔ dɔ bɔ n yɛrɛ la k'o kɛ muhamadu ye dɔw b'an kafiriya nin na ko ni ko kira bɔra ala nɔrɔ la dɔrɔn ko i kafiriyara olu m'a faamu olu ye ala nɔrɔ kɛ 100 ye mana ni kira nɔrɔ bɔra la a tɔ ye 99 e m'a faamu quand le soleil bɛ charger tile la ni su kora n'a mɛnɛna a chargera yɔrɔ jumɛn in na tile tɛ wa mais a ye dɔ bɔ tile force la n'i ye quand le soleil 100 bila tile kɔrɔ a bɛ ti charger wa mais tile nɔrɔ bɛ dɔgɔya ko parce que soleil cayara wa o kumana n'o ma dɔ b'o la kira bɔra ala nɔrɔ la o ka n'i sɔsɔ tɛ sɔsɔ la ko ala ye nɔrɔ dɔ bɔ a la a k'o kɛ muhamadu ye nɔrɔ in kɛra nin dara min kɛ yiri dɔ bɛ yen ko sajaratul yaqini danganiya jiri a ye kira nɔrɔ a tilara ko o jiri in da ka kira nɔrɔ da ye na o ye subahanallahi fɔ san 70 kɔnɔ nka kira ka kɔrɔ danfɛn bɛɛ ye dɔ ye n sɔrɔ so kɔnɔ o don ko kira ka kɔrɔ danfɛn bɛɛ ye ko mɛ ko pour que ala kira bɔra an fa adama na munna adama kɛra kira fɔlɔ ye k'a don fɔra ko ala kɛra ka kɔrɔ bɛɛ ye ko mun ye kira kɛ laban ye Musa n'i bɛ doni don mobili kɔnɔ i bɛ carton fɔlɔ min don n'i bɛ doni bɔ a kɔnɔ fɔlɔ bɛ kɛ mun ye o bɛ kɛ laban ye kumana n'o ma maa kamana bɔ a kira kɛra kira fɔlɔ ye cili la k'a kɛ laban ye n'i ye nin bɔ a ma dɔrɔn i bɛ lafiya a bɛ faamu wa kira ye ala ye kira nɔrɔ da kira nɔrɔ ye san 70 na a b'a la ka ala wele n'o ye subhanallah subhanallah
subhanallah kira noro ko bala ko fo samba bi wolofla ni ya so keveshite ni ala na ka kira na فطافت حول النور محمد صلى الله عليه وسلم فصفه وهللوا مقدار 1100 عام. kira noro daro la minge ala ye danfɛnw bɔ ala kira nɔrɔ la ala jinɛ bɔra la kalo bɔra la dolo bɔra la danfɛn bɛɛ bɔra kira nɔrɔ la a ka sɔrɔ ka nɔrɔ belebeleba damadɔ bɔ a la k'o kɛ abubakar ni umaru ni usmana ni ali ye na ثم أمر الأنوار أن ينظروا إلى نور محمد صلى الله عليه وسلم. o kɔfɛ sa ala sɔrɔla ka adamaden bɛɛ n'i da ka kuma la ala ye ni bɛɛ da ka sɔrɔ k'a fɔ niw ma ko a ye kira nɔrɔ lajɛ ta ni bɛɛ taara ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen ka ala kira nɔrɔ filɛ na ومنهم من رأى رأسه فصار سلطانا. musa hasiriya bila a ti foyi ɲɛ ala b'i dimi kɔrɔ fu i mago bɛ min na fana o t'i ɲɛ ko n'i ye hasiri lafiyatɔ ye ko fɔ n'a sunɔgɔra ayi sunɔgɔ tɛ hasiri lafiya n'a dara ka sunɔgɔ a t'a fɛ min ka hɛrɛ sɔrɔ fiyewu a bɛ bali k'a ye sigi o la k'o bi mobili kura dɔ kɔnɔ a da bɛ se ka tigɛ kɔnɔ a ɲɛ bɛ tigɛ sunɔgɔ tɛ lafiya tɛ hasidi ye fiyewu ala ye niw bila k'o ka ala kira nɔrɔ filɛ dɔw ɲɛ dara ala kira kunkolo kan ni minnu ye ala kira kunkolo ye musa olu kɛra faamaw ye ne ka faamaya juguya bɛ e sɔrɔ k'a sɔrɔ e ye kira kunkolo ye ne m'a ye minnu ɲɛ dara kira kunkolo kan ala y'olu de kɛ faamaw ye mɔgɔw kun maa mɔgɔ min ɲɛ ma da kunkolo kan i tɛ kɛ faama ye na minnu ye ala kira ɲɛda ye olu kɛra kiiritigɛlaw ye ladiri n'i y'a mɛn ko dutigi min ye ladiri ye walima dugutigi min ye ladiri ye ou bien faama kiiritigɛla min ye ladiri ye siga t'a la fiyewu o ɲɛ dara alakira ɲɛda alakira ɲɛda de kan kumana n'i ɲɛ dar'o kan i bɛ kɛ kiiritigɛla ladiri ye n'u y'a mɔndɔn k'a d'i ma cogo o cogo i b'a walawala k'a d'u ma ala t'i sɔn fiyewu e ka don namara la na minnu ye alakira kulo ye musa olu kɛra mɛnnikɛlaw ye ni fɛn o fɛn don n'u kulo la a ti bɔ fiyewu u kulo da ka di min yɛrɛ fana mana don kulo la ɲinan ti k'o kɔ fiyewu olu ye alakira kulo de ye na minnu ye kira tama ye wa mana ara khade minnu ye alakira tama ye fasora olu kira ɲumangɛlaw ye mɔgɔ dɔ bɛ yen a ka ɲuman dama tɛmɛna i b'a ye a tigi bɛ dalakɛɲɛ ni bɛɛ ye a seko tɛ a seko tɛ a ye yɔrɔ min ye alakira la o ye ɲuman de wa asilamɛw ɲuman ti bin dɛ ɲuman ti bin
ala sɔnna ka kafiri fin ɲumangɛla dɔ ka kira b'o kɔ la jɔnni ye alikaba jɔ Ibrahim fa kun ye jɔnni ye Azara boli sɔnna ale de kun bɛ boli dilan ka boli feere jo o ni ala y'i kɛ boli sɔnna ye a y'i mago sa n'i ye nɛgɛso san i bɛ yɛlɛ nɛgɛso kan n'i ye mobili san i bɛ don o kɔnɔ n'i ye fali wotoro san i bɛ yɛlɛ k'i sigi wotoro kan n'i ye boli mara don e de bɛ boli ta o kumana a ye jɔ da ye kumana i bɛ sɔrɔ ka t'i sigi bori kunna woro b'i cɛ fɛrɛ i mana woro cɛ fɛrɛ cogo o cogo ni dɔ ma biri dɔ b'i jangoni a y'a sɔn ko mali bako ma k'i to bila ka sini dɔn san nana kɔlɔnda na ɲigi san mana kɔlɔnda na ɲigi kɔtama sunsun ani bacima sunsun o yɔrɔ bɛɛ a bɛ woro yɛrɛ kɛ k'i ta ta i ka n da duma ni min jana o y'ale ta ye ni min birinna o de ye boli ta ye mɛ mun ye kabako ye ale bi a ta ta ka tila ka boli ta ɲimi a daji nɔgɔlen bi i daji tuwo kan wallahi ni se bi boli ye a b'a fɔ ka n'i daji kɛ n kan parce que a b'a dɔn hali adamadenya na mɔgɔ min ka bon i ɲɛna i ka maaba ɲɛna i t'i daji tuwo ɲɛna i ka maaba n'i bɛ daji tu i bɛ wuli ka bɔ a kɛrɛfɛ mɛ boli bɛ e bolo e de b'i daji tuwo kan ko n'a sɔnna min ma k'o ɲɛna n'a bana min ma k'o tiɲɛna i fa sara a sɔnna o ma de o kumana i man k'a mara bilen parce que a sɔnna i fa saya ma Ibrahim fa kun bɛ boli dilan a b'a feere a ye Ibrahim bila don dɔ ko a ka taa boli feere kira Ibrahim de don Ibrahim yala to sugu la a ko a ye na boli san a ti fɛn ɲa ne ye a ti fɛn ɲa aw ye ko nin na kɛ boli kura ye dɛ a t'a ɲa a tigi ye a t'a ɲa an ye mɛ Ibrahim fa n'a kun ye boli feere a ka wari kun bi fɔlɔ ka di yatimɛdenw de ma ani muso tɛsɛbagatɔ ala ko n'a fɛn bɔ i la min ti tunu Ibrahim fa ka ɲuman kosɔn ala ye Seydina Ibrahim bɔ a la o Ibrahim de ye alikaba jɔ ɲumankɛla den de ye alikaba jɔ inna allaha la yudi'u ajra al-muhsinin ala ti ɲumankɛla ka sara pɛrɛn n'i ɲɛna i ɲɛna i yɛrɛ n'i tiɲɛna i tiɲɛna i yɛrɛ nka mɔgɔ si ta t'i minɛ ka di sini n'i taara hiji la a bɛ fɔ de ko watakhizu makana Ibrahima musalla ko Seydina Ibrahim jɔyɔrɔ la ko a ye seli ye yɔrɔ 15 bi Maka Musa n'i jɔra ye dugawu ko tɛ dɛ n'i miirila min na ala bɛ sɔn k'o kɛ ten yɔrɔ 15 Ibrahim jɔyɔrɔ ni alikaba cɛ nabi ɲuman 70 dalen bɛ yen n'i ye min ɲini ala fɛ Ibrahim jɔyɔrɔ la ala b'o kɛ urukunuli yamani n'i ye min ɲini ala fɛ a b'o kɛ safa ni maruwa cɛ safa n'i ye min ɲini ala fɛ a b'o kɛ ani maruwa ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye min ɲini a b'o kɛ n'i taara maruwa n'i ye min ɲini ala b'o kɛ an k'a to ونزل جبريل عليه السلام وعليه 3 آلاف anzi to do ko mo sawo دكتور ko kire bi bange wati mi ko jibril jigira kan drapeau sabato abulu balle Maouloud yi no soja de kasi yorote aya wonu soja
ko kira bangira anisoja fore Jibrila jigila ni drapeau saba ye a drapeau saba kelen kelen bɛɛ minɛkɛ 70,000 ton bɛ ɲɔgɔn ma ka Jibrila bisimila ni drapeau ninnu na nisɔndiya jenbew kongo la sani dugu cɛ kɔnɔw ni danfɛw bɛɛ lajɛlen bɛ kɔntana ko parce que ko kira bɛna bange na ولم تزل سيدة تشاهد من غرائب معجزات أمور النورانية. كلا يرب بانيه بكباكولا ni noro do boray dobina ni kabako do boray dobina ni kabako do bora dobina amna tanye bini bena no ومن عجيب آياته ما لا تحيط به العقول والأفهام. kabako do kira bayi mununye hakili ti so ama fiyo na la kalira fi yere nye ala kira ko la ko a yere bayi munya no وذلك في ليلة الاثنين من بعد العشاء إلى طلوع لمعة الفجر. وكرا ندني شوفه فقط تاسين ندني فجر ما وأخذها المقال ووضعته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ كالبدر الليلة التمام. كرا باننا على كرا بانجي ندني فجر دفع kira bangira a noro ya ledu aya che da dugula ala kembe ka noro bo kira baka du fambe fe kira ere bangira akeli ka sudu no ويجب علينا معشر الحاضرين والسامعين القيام عند ذكر مولده الشريف. kwa benyini na baka pefe kwa ka wuli ka tufa ko parce que ala kire Mamadou bangira onge Habayana Mamadou bayana Habayana Mamadou bayana Aminata worode bayana Amalai worode bayana sa bayana Hey hadina bayana gira bayana sa bayana Siraju kamoy Mamadou bayana sa bayana Hey Habayana Mamadou bayana Jamaka tegera mo gira bayana Aminata gira bayana a tɔgɔ ye di an kɔrɔkɛ ka ko wuli ɲɔgɔn na a fɛn fila bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ni kɔrɔ bɛ yan sisan ale de b'i tufa kosɛbɛ mais alhamdulillah a fatuli kɛra a ti kalo a ti tɛmɛ kalo kelen kan ala yɛrɛ y'a ta nin ɲɛkɔrɔla in na an fana y'a jira an faw la kɔrɔ dɔnna ni mawuludu kɛnɛ de ni jɛkulu o jɛkulu sigi kɔrɔ dɔw la tɔgɔ la ni mawuludu kɛnɛ tɛ fu don donc an kɔrɔw y'a to an ta la ka fara an faw kan alaw de jɛra nin kɛnɛ in de kan salon an jɔra yan ka nin kɛnɛ in nisɔndiya kɛ même bi a farikolo bi kaburu kɔnɔ nka a yɛrɛ b'an bolo yan n'o y'a ɲini donc an ye a bila ka mawuludu jama kɔnɔ an ka jɛ ka dugawu kɛ a ye n'i jɔra alakira ka bangeni na i jɔra ka hami fɛn o fɛn to i la wallahi i n'a tɛ sigi ayi i n'a tɛ sigi fiyewu donc o la an bɛ hami ala ka hinɛ ani silamɛ su bɛɛ la hami fɛn o fɛn bɛ aw la a ye kira bonya jirali min kɛ an b'a ɲini ala fɛ ala kan'aw sigi fiyewu fo hami ninnu ka dilan minnu bɔra faransi minnu bɔra burukina minnu bɔra yɔrɔ wɛrɛw la an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye an jɔra ala kira kosɔn yarabi hami minnu b'an na ala kana n'u sigi ala k'an bɛ ka nin baara kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye dɛmɛ kɛ minnu ye misiw di minnu ye sagaw di minnu nana ni malobɔrɔw ye minnu ye sɛw di minnu ye kamiw di ka fara kuw kan
ani sigiyɔrɔw nin bɛɛ kɛra ala ɲɛna ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye ala kan sago d'a ma ni ala kira hɔrɔma ye sɔli ala rasuli allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. Mamadou Konate Touna Mamadou Alakira bangena Abdoulaye Zekira bangena Amba Aminata de Kira bangena Muhammadu Alakira bangena Minumbi Kira Featanu Fle Abangena Makankalu de Kira bangena